Besa tote sala, ma tote sala yande. Clara video fleli la, Clara video ka samaro, kabe fleli. Nga video ka samaro fleli. Besa tote sala, ma tote sala yande. Imini nyangolo, sagolo, udangalangolo yande. Mi fene doy, o fene fleli. Mariam, ko hakili mo mana nyoso ko shekli kiruni o tete bashi. Mariam, ko sage aga shedinta o chen. Ga sage kisigi shekulu safe ka shedindu anasoro shetigi ka nyama dia ko leso anina. Mariam, zumana duntata ko jigi waronda bora. Urumana urudinta dugula mini dabora. Sage mana shedinta jela mini dabora. Mariam, nesi inga fonyina tukuni. Moi man mako sikme make mori. Jakmat manya na mo bedu. Ga sewrete jakmai nyamu boko. Mariam, ni an bori kanan jo an beba chenka faso afani te an bori yetuni kanan jo an ga nyamanka malikaw afani te an bori yetuni kanan jo an sutra mawni nyawanche afani te an bori yetuni kanan jo bala ko ka furu zero afani te an bori yetuni samara ta an sina bloki ta an kana an plene nyama sa fe paro paro malio ni an bori yetuni kanan jo an fa yesu tigani ni jo yana kasa malio ni bete mele ko fe ne na jira aula mo an sanya fe o ka do Moni wala nyama safe, kamo nyama safe. Ala, o te foi duni pour ça. O sanya fe o kadone. Damanyo. Ang malikaw sila na dyan din eh. Moni makaso bunya. Manyo, ang malikaw sila na dyan din eh. Moni may maliyan diya bunya. Manyo, ang malikaw sila na dyan din eh. Mani may maliyan diyang gasitiki. Konte. Ibe an fani ni en tant qu'offlela. Ibe an bani ni en tant qu'offlela. Ibe an traité de tout en tant qu'offlela. Ibe do ana inbox ko noka an fani ni en tant qu'offlela. Faso jo keneka an ko ana tia fanyo nyala. Oh, una tamayo. Afoto no matepi. Ano tike tele bo an kana. Ana sika boka cheno ndo fo an nyala wa. Afoto no mate. Kiro ma topi. Ana sika boka nyeto no nyala. Ka cheno fo nyala ala taka boni rena wa. Otmala. Ama shike ni paru paru na jeneta wa. Afa ama shike ni man magokula jeneta wa. Apo ama nuduto mogokolo ukata kana usa kuna wala wa. Malio. Apo dono mate anya sonche masa ko jogo ala ko komi be an kabi no yese ka jugu kami jugu ni jugu ko ma ba masagara ko anya jogo de na loiwa. President zo, ministre zo, maire zo, député zo, almami zo, alman falako zo. Otmala, ni au ni ngasisa. Ni jogo mi fleni kafo. Ani yake ni wa. Wale dono, ni be ka fasochi. Ni dono, ni be ka malito ko. Ni dono, ni be ka malito padinko. Ka malito padinko, ka malike ko ko fetai. Hali jugu be ka yele malilabi. Fade to beka barake ku fasojo. Fade to beka hakili muno ku fasojo. Fade to beka solution ni ko problem na. Ango ko anga tastar fa ko kala dili. Ko dobena anga dili aba. Ni dono. Otmala hakiti au kun kamun munde. Otmala. Jusu kun ta au na. Ni be sega frontier ma doniwa. Afo atala je. Angan ko fle. Ko kununko. O baro. Abe maso hakili labi. Kokunu kokunu me maso. Kabato bi. Ibi hakili muno anyo na weka na isto. Kokunu jami isto. Ikana son feu ika bi o janyo na kuno. Ne don. Ne kali awi. Dinati fasojo. Dinati sika fasojo. Ni kile faso fasojo. Dinati kile ni bachi. Dinati sika fasojo sa. Aya lade. Ubeka au tabi kaukemi. Afo obeso. Awa ke kile ke marpai. Takabro flani no chawa. Ne don. Afo obeso. Au ka taka ke bri. Kile ke bri. Takabro flani no chawa. Wale dono anyo de bide. Na toto ne bo fawnyana. Na bo to fana. Aywa. Ala kala jede. Wati do sira. Anga hammi jamanina. Wati do sira. Anga baba ibala ja anyala. Anga jejiche. Wati do sira. Anga nyejo cheuna. Anga garo na fianko. Wati do sira. Anga nyerete mai. Anga bonu ko polon polona. Afani be hereta an kayawa. To mi manu ja uban samanti. Wati mi manu ja uban sama ko atila. Nugo anga si joli. Ambe si joli. Nugo anga tele joli. Ambe tele joli. Da ne dono ay mudele na jamana kula. Nema ko dinati chede da dinati fasojo nema ko ana ko ticheni
Moga ala ta tigɛ bɔ sanfɛ ka masi dɛmɛ. A cɛ kɛnɛ bɛ, a muso kɛnɛ bɛ, u bɛ sɔrɔ ka wuli fajiri fɛ ka taa baara kɛ. U ka denbaya balo. An bannen d'o ma, ne dɔgɔninw, k'an bɛ taa jigi da sadi fari kan, k'o bɛ se ka an ka jamana bɔ nɔgɔ la. K'o bɛ se k'an faso bɔ nɔgɔ la. Ne dɔgɔninw, nin tɛ tiɲɛ. N'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ, fo ka jamana problème fɔ, walasa an bɛ se ka solution sɔrɔ a la. Ne dɔgɔninw, o ye miiriya ɲuman ye. O ye hakilina ɲuman ye. An bɛ solution ɲini ɲɔgɔn fɛ, walasa jamana in bɛ dingɛ min kɔnɔ, a ka se ka bɔ o kɔnɔ. Nka k'a fɔ, k'an ka taa jɔ, ka Algérie dɔ kɛ, walasa an ka jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la, faso bɛ se ka bɔ nɔgɔ la, Mali bɛ se ka bɔ nin situation kɔnɔ. Ne dɔgɔninw, an b'a si kɛ o la o. Don o don an bɛ taa ka na, an bɛ si a la, foyi tɛ ɲɛnabɔ. O dalilu ne dɔgɔninw, a y'a lamɛn. N'i yɛrɛ bɛ kungo kɔnɔ, i ka moto tiɲɛna n'i ye. I bɛ si ka seli, ka tilen ka seli, ka ban, ka tila k'i den dugu la, sɔgɔma, sufɛ, wula fɛ. Ala t'i ka moto dilan fiyewu. F'i yɛrɛ bɛ ka wuli, ka hakili munumunu, ka ko dɔ ɲɛɲini, walasa i bɛ se ka moto in, i bɛ se ka problème in k'a réparer. An kana sɔn fiyewu, faden kɛnɛ kan a ka to anw na. An kana sɔn fiyewu, baden kɛnɛ kan a ka to anw na. An kana sɔn fiyewu, jɛmaw k'a fɔ ko anw de dɛsɛra hakilitigiya la, k'anw de dɛsɛra dusukuntigiya la ka ɲɛsin an faso ma. E Ala, a ye denmisɛnnin tantannu de sa. A fɔ anw bɛ dɛsɛ miiri ɲuman na, anw bɛ dɛsɛ taabolo ɲumanw na, anw bɛ dɛsɛ kɛwale ɲumanw na ka ɲɛsin an faso ma. K'an faso jɔ. Cette jeunesse, c'est la force vive. Anw bɛ se ka ko bɛɛ kɛ n'an farala ɲɔgɔn kan. Anw tɛ se k'o si kɛ. F'an de ka taa dogo diinɛma dɔw kɔfɛ. E Ala, ne dɔgɔninw, a y'a lajɛ jamana tilala cogo min na nin taabolo ko in na. A y'a lajɛ faso tilala cogo min na nin taabolo ko in na. A y'a lajɛ fasodenw kɛlen k'u kɔ don ɲɔgɔn na cogo min na nin taabolo ko in na. A fɔ aw bɛ sɔn ka kɛ o bere ye ka ninnu cɛci. A fɔ aw bɛ sɔn nin o bere ye ka fan kelen gɛn ka bɔ fasodenya la ka fan kelen to fasodenya la. Ne dɔgɔninw, sɔnni diinɛ ka na a y'a sɔrɔ a bɛ fasodenya dɔ de la. Sɔnni religion ka na a y'a sɔrɔ aw bɛ couverture dɔ de kɔrɔ n'o ye Mali couverture ye. Aw bɛ se ka dɔ bali ka a ka maliyɛn den waso kɛ cogo di ko parce que ko t'aw ka taabolo la. Aw bɛ se ka dɔ bali ka maliyɛn den waso kɛ cogo di ko parce que ko o na aw tɛ miirina kelen na o na aw tɛ taabolo kelen na o na aw tɛ kungiya kelen na diinɛ ko sababuya la. Ne dɔgɔninw, walahi don dɔ sera an ka cɛw fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. An bɛ tila nin règlement de compte la don jumɛn k'an bɛ faso jɔ. Anw bɛ tila nin différence ninnu résoudre la don jumɛn k'a fɔ k'an bɛ ɲɛsin faso jɔ ma. A fɔ Mali ma sɛgɛn ten sa. Bamaliba bɛ kasi la a y'a lajɛ. Bamaliba denw bɛ kasi la a y'a lajɛ. Jigi t'anw na bilen a y'a lajɛ. Ni jigi b'anw na sisan tun b'a sɔrɔ yan wa. An jigi kari la. Hali bi maa minnu ye an jigi kari maa minnu kɛra an jigi kari sababu ye an de bɛ ka tila ka taa ka hakili ta ka di olu ma k'an dusukun ta ka di olu ma. E Ala, o tuma an hinɛ tɛ anw yɛrɛ la wa. Jamana si tɛ diɲɛ kɔnɔ bi ko denmisɛnnin ka kɛ ni maakɔrɔ ye ko faso tɛ ka kɛ. Ni ministre zo ye ala tɛna ministre bo ye sa aw de bɛ ministre bo ye. Ni président zo ye ala deli tɛna président bo ye aw de bɛ président bo ye. Ni député zo ye ni maire zo ye ni policier zo ye ala tɛna tɛgɛ jigin ka bɔ sanfɛ k'olu bo ye sa aw yɛrɛ de b'o bo ye na aw de y'o ta k'o k'a ye ala ye hakili di an ma walasa an bɛ se ka hakili lamunumunu cogo min na an bɛ milieu min kɔnɔ an bɛ environnement min kɔnɔna la an ka se ka exploiter nka hali bi an ne sigilen don ala makɔnɔ la depuis 1960 fo bi maliyɛn sigilen don ala makɔnɔ la o tuma la dɔw minnu bɛ ka kɛ a tɛ ka kɛ ala ma de wa point d'interrogation o tuma la dɔw minnu bɛ ka kɛ ala ɲɛ t'u la de wa point d'interrogation nka jumɛn de bɛ k'a jaabi la foyi wa ka nin to anw kunna fo k'a sa an tɛ kɛ maa ye fo k'a sa an tɛ kɛ fɛn ye ka nin to anw kunna e Ala anw bɛ sa ji sanfɛ sa anw bɛ sa saharaw sanfɛ ka kɛ kan ka bɛ boli ka taa maa dɔw faso kɔnɔ minnu sɔnna ka hakili munumunu ka dusukun ɲɛsin baara ma ka baara kɛ k'u faso jɔ an bɛ sa olu faso nɔfɛ a siga ka bɔ o bɛɛ la ne dɔgɔninw a ye tile a k'aw tigɛ kɔrɔta a ye si k'aw tigɛ kɔrɔta o dugusɛjɛ a bɛ tila ka baara ka taa u ta kɔgɔji ta minnu sɔnna ka peli ta ka kaye ta ka fɛn ta ka diɲɛ kalan ka diɲɛ dɔn ka baara kalan ka baara dɔn k'u faso jɔ a bɛ tila ka taa sa ji ta olu faso nɔfɛ yɛrɛkɛw b'aw cɛtigɛ olu faso nɔfɛ babaw b'aw cɛtigɛ olu faso nɔfɛ jɛgɛw b'aw dun olu faso nɔfɛ a y'a lajɛ a tiɲɛ ka gɛlɛn wa a tɔ de bɛ bi k'i yɛrɛ tigitiba ye k'e tɛ jamana kɔfɛ n'a tun ka ɲi faso la ni tɔw tun bɛ se ka faso jɔ e Ala e tun bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ États-Unis wa e tun bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ France wa e tun bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ Espagne wa e tun bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ Allemagne wa nka a y'a lajɛ olu sɔnna baara de ma k'u ɲɛsin dɔnniya ma k'u faso jɔ a y'aw ɲɛsin mun ma duwawu a y'aw ɲɛsin mun ma tigɛ kɔrɔta a y'aw ɲɛsin mun ma ka si k'aw jɔ ka tile k'aw jɔ k'aw bɛ ka ala kɛ tiri o tuma la aw de ta ye ala ye o tuma ala bɛ aw dɔn de kama wa aw bɛ fɛ ka fɛn bɛɛ sɔrɔ ka sɔrɔ a ma sɛgɛn aw bɛ fɛ ka fɛn bɛɛ sɔrɔ ka sɔrɔ a ma dɔnniya ɲini aw bɛ fɛ ka kɛ fɛn bɛɛ ye ka sɔrɔ dɔnniya t'aw la o bɛ kɛ cogo di ne dɔgɔninw walasa i ka kɛ balontanna ɲuman ye f'i ka taa entraînement na n'o tɛ i dalen i ka si so kɔnɔ ala tun b'i kɛ balontanna ye fiyewu ne dɔgɔninw walasa i ka kɛ pilote ɲuman ye f'i ka taa école de pilote la so tɛ fo k'i sa i ka avion boli ne dɔgɔninw walasa i ka kɛ maçon ye f'i ka taa maçonnya kalan n'o tɛ fo k'i sa i tɛ kɛ sojɔlaŋana ye ne dɔgɔninw walasa i ka kɛ dɔgɔtɔrɔ ɲuman ye f'i ka fasoladenw furakɛ f'i ka jamanakɔnɔdenw furakɛ k'i dɔgɔninw furakɛ k'i kɔrɔw furakɛ k'i baw furakɛ k'i baw furakɛ f'i ka taa kalan kɛ i ka dɔnniya ɲini n'o tɛ fo k'e sa e tɛ se ka maa furakɛ ne dɔgɔninw walasa i ka kɛ président ɲuman ye i ka kɛ jamanakuntigi ɲuman ye e Ala f'i ka kalan kɛ i ka dɔnniya ɲini jamana bɛ jɔ cogo di f'i k'o ɲɛɲini n'i y'a ɲɛ sɔrɔ i bɛ na i bɛ faso jɔ tu t'a la ta t'a la ko mɔgɔ tɛ bila don dɔ ma sa a ma se e ka k'i kunkolo di karamɔgɔ ma ko jamana bɛ jɔ cogo di a ma se e ka k'i kunkolo di karamɔgɔ ma ko duwawu dɔ kɛ kunkolo la walasa ka se jamana jɔcogo la ayi hali bi i ma jamana jɔcogo kalan ne dɔgɔninw ni samiya sera n'i taara foro min bin ka ɲɔkisɛ min ta ni samiya sanjiw banna i bɛ taa o ɲɔw de tigɛ jinɛ moriya foyi t'o la ne ko aw ɲɛ tɛ an lafo cogo la wa aw ɲɛ tɛ anw ta tiɲɛ cogo la aw ɲɛ tɛ anw la palon la mali k'i an ka dugukolo jukɔrɔla falen ressource la nka fantanya bɛna anw faga a fɔ ala ma se kɛ anw ye wa ka sanu di anw ma ka sira di anw ma ka nɛgɛjɛ di anw ma ka bɔkisi di anw ma ka gazi di anw ma walasa an bɛ se ka an yɛrɛ hakili munumunu k'olu la baara ka bɛn an ka sigidaw ma e Ala an ko ko fana ala ye jiri dilan ka di anw ma ka bɔ sanfɛ fana an ka taa an ka jiriw tigɛ an ko ko fɔ ala ka sarati dilan ka di anw ma an k'o siri fali la walasa ka taa kungo kɔnɔ n'o ye an
ko fo ala ka daba di aw ma walasa an ka taa sɛnɛ kɛ ni o ye mariam ko sɛni don kulukulu kɔnɔ o ye tiɲɛ ko ga sɛni i ku tile an fɛ ko bɛ sɛni yɛrɛ ma o tuma na mariam ne bɛ aw to nin hakili miiri kɔnɔna la sisan aw yɛrɛ k'aw sigi aw fɛ yen a k'aw sigi a ka dukɛnɛmaw la a ka tiɲɛ lajɛ n'a y'a sɔrɔ anw ni dɛmɛ ka kan n'a y'a sɔrɔ hali bi anw bɛ se ka sigi ka dɛmɛ dɔ ɲini ala kɔrɔ fɛ ala y'a bɛɛ d'an ma ka bajiba woyo anw kɔrɔ walasa an bɛ se ka baji ninnu exploiter cogo min na ka tigaw lamara a kɔnɔna la ka sɛnɛw k'a la walasa an bɛ se ka dahirimɛ sɔrɔ cogo min na ala ye ressources bɛɛ di anw ma walasa an ka se ka ressources bɔ an yɛrɛ ye k'a feere diɲɛmɔgɔw ma a tɛ minnu bolo nka a y'a lajɛ minnu ye dɔnni ɲini ka kɛ olu de bɛ ka na ka na an ka ressources bɔ anw tɛ hali 10% sɔrɔ o tuma la o an ye hadamadenw ye hali bi wa o tuma la est ce que ala ka dɛmɛ ka kan anw ma hali bi an t'a lajɛ an ka hakili munumunu dɔɔni an t'a lajɛ an k'an jɔ ko tiɲɛ na an k'an tɛgɛ ɲɛsin tiɲɛw ma an k'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ne dɔgɔninw n'aw nana n'a ye ne ka video in lamɛn a tɛ dɔn k'a fɔ ko a kɔrɔkɛ dɔ tɛmɛna k'a bɛ diɲɛ fɛ ko nka k'a y'a faso kanu ko nka k'a y'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ dɔnni ko de bɛ se ka faso jɔ ko tɛ maa si ka diinɛ tiɲɛ o tɛ maa si ka tabiya lanɔgɔ a tɛ maa si bɔ ala ɲɛsiranya la nka b'a to i sigiyɔrɔ kɔni i n'o labɛn minnu bɛ k'u faso jɔ a y'a lajɛ maliyɛnw bilalen n'o la cogo min na k'olu ye diɲɛdenw ye olu y'u faso jɔ ka ban k'u faso jɔ ka tila ka na u bɛna ɲɛti di aw ma walasa aw ka se ka balo aw bɛ tila ka kɔgɔjiw tigɛ ka taa olu faso nɔfɛ ne ko diɲɛ ye jɔn de ta ye sisan minnu y'u faso jɔ olu ma kɛ diɲɛdenw ye bilen dɛ an minnu bɛ ka kɔgɔji tigɛ ka taa u faso nɔfɛ anw de kɛra diɲɛdenw ye a bɛ tɛmɛ o kan wa ne dɔgɔninw ni ne tɛ cɛ tɛ nin tiɲɛ fɔ aw ɲɛna ni ne tɛ ala a tɛ nin tiɲɛ mɛn yɔrɔ caman dɛ ka d'a kan anw kɛra salabagatɔw ye anw bolo ko ala de bɛna an dɛmɛ ko bɛɛ la anw bolo ko ala de bɛna tigɛ jigin sanfɛ k'a faso jɔ ka di an ma anw bolo k'anw kelen de bɛ jamana an kelen de jamana ye min bɛ diɲɛ ɲɛfɛ min ye silamɛ jamana ye ni ala kan k'a den jɔ anw na midi matin soir nka détrompez-vous vous n'êtes pas le seul pays dans la misère chacun essaie de voir comment trouver des solutions à ces problèmes sans faire appel à des divinités one love à vous tous Malika Fatini Frouvrou ni l'enfant de la rue ni l'enfant du bled ni l'enfant qui a grandi sous les ponts ni mes respects à la famille Malika la force patriotique pour la renaissance des ancêtres mandés